Ani wati balimaw anga foribe anga masamba alaye o miye sankolo ani dukolo dan. Wakati tɛmɛnenw na an kumana furu ko ta fanfɛ bi an bɛna taa ɲɛ ka kuma o furu ko la yafali ko la. An y'a dɔn ko yafali ye koba ye, yafali a nafa ka bon, a sɔnko fana ka gbɛrɛ. An y'a dɔn ko diɲɛso kɔnɔ adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ o kaɲi ka yafa ɲɔgɔn ma. Sigiɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ o kaɲi ka yafa ɲɔgɔn ma. Balimaw ni ɲɔgɔn cɛ o kaɲi ka yafa ɲɔgɔn ma. Terimaw ni ɲɔgɔn cɛ o kaɲi ka yafa ɲɔgɔn ma. Baarada yɔrɔw la kaɲi ka yafa ɲɔgɔn ma. Ni yafari tɛ fɛn caman bɛ sɔn ka nagasi. O la don cɛ ni muso cɛ u fana kaɲi ka yafa ɲɔgɔn ma. Ka u yɛrɛw majigi ka sɔn ka yafari kɛ ɲɔgɔn ye. Si kana fɔ ko ne junbara ne junbara an ka sɔn ka yafa. An kaɲi ka dɔn ko makɔrɔba fila ka sigi ɲɔgɔn fɛ ka kɛ furumuw ye o ka gɛrɛ. Bali furu filɛ nin ye a bɛ se ka kɛ dɔ wɛrɛ bɔra ni du ni kɔnɔ ka furu ni du ni kɔnɔ o kɛ cogo tɛ kelen ye. Dɔw bɛ sɔn ka bɔ dugu wɛrɛ la ka furu dugu wɛrɛ mɔgɔw ma o lamɔ cogo tɛ kelen ye. Dɔw bɛ se ka bɔ jamana wɛrɛ la ka furu jamana wɛrɛ mɔgɔw ma o kɛ cogo tɛ kelen ye. Dɔw fana ye kan fila ye o tɛ kan kelen fɔ. No o la don an y'a dɔn waati dɔw la u bɛna don ɲɔgɔn gasi la u bɛ ɲɔgɔn jogi u bɛ ɲɔgɔn madimi ni yafari tɛ a tɛ se ka kɛ. Ni balimaw an ka sɔn ka yafa kɛ. Ala sago don an ka yafa kɛ. Yafabaliya bɛ na ni furu jɔgɔjɔgɔ le ye. Yafabaliya a bɛ na ni furu tiɲɛni ye. Yafabaliya de y'a to furu caman tiɲɛni don ani denmisɛn caman jɛnsɛnni don. Bari ni cɛ ni muso tɛ ɲɔgɔn kan denmisɛnw bɛ jɛnsɛn. Dɔw bɛ kɛ u yɛrɛ kunfɛ dɔw bɛ sigi mɔgɔ wɛrɛ fɛ. O la an ka banba ka yafa ɲɔgɔn ma. Ni yafali bɛ o ye Ala sago de ye. Ne balimaw Ala sago don yafari ka kɛ. N'a bɛ Bibulu kalan Matiyu sura 6 a verset 14 a fɔra o yɔrɔ la ko ni aw bɛ mɔgɔ tɔw ka hakɛw yafa u ma aw sankolo lafa na yafa aw ma fana. Nka ni aw tɛ sɔn ka tɔw ka hakɛ yafa u ma aw sankolo lafa fana tɛna aw ka hakɛw yafa aw ma fana. Balimaw an ka banba ka yafa ɲɔgɔn ma. Cɛ ni muso a ye segin ɲɔgɔn ma minnu jɛnsɛn don a ye segin ɲɔgɔn ma ka sɔn ka yafa ɲɔgɔn ma ka hakɛ to ɲɔgɔn ye k'aw yɛrɛw majigin ɲɔgɔn ye. Balimaw an ka sɔn ka yafari kɛ. Ni an sɔnna ka yafari kɛ Ala fana bɛna yafa an ma i n'a fɔ an y'a kalan Ala ka kuma la cogo min na. Bi an bɛna ni baro lalɔ yan. Ala ka duwa ta an ye an ka se ka yafa ɲɔgɔn ma an matigi Yesu Kirisa tɔgɔ la. Amen.